Mali ma jɔ fɔlɔ ala ma daminɛ baara ma daminɛ dɛ Mali bɔra bolo la mais Mali ma jɔ fɔlɔ dɛ donc maliyɛndenw foyi ma kɛ Mali ko la an k'an ka comportement changer k'an ka tagabolow changer an tɛ se ka continuer tan n'a ma comportement changé al n'a nana ni président kɛmɛ ye ça va rien servir al n'a ye coup d'état kɛmɛ kɛ na anw yɛrɛ jogo ma falen ni maliyɛndenw ma nafolo de bila ka wari bila ka faso kanu ta ka don dusukolo la ka faso taga ɲɛfɛ ni mun bilara fonction min na i k'i ka baara kɛ i ka wari ko sen bɔ a la foyi m'an bi dingɛ kɔnɔ ala ni nafolo ko ATT y'a ka mandat bɛɛ kɛ est ce que mɔgɔw kulera ka se nin degré ma non projet fɛn o fɛn kun bɛ a bɛɛ ATT ka projet hali université min bɛ Kabala a bɛɛ ATT ka projet de donc an kana ɲɔgɔn nɛgɛ sa mɔgɔ ko dabila maliyɛnw mɔgɔ ko de y'an to dingɛ kɔnɔ anw bɛ mɔgɔw kunkolo de lajɛ ka tugu kɔ a ye tugu mɔgɔw kɛwale kɔ sa ni nin ma maliyɛnw ladi ni kɛlɛ ma anw ladi ni Mali tun bɛna disparaître n'o ma anw ladi wala an tɛ ladi tugun donc mɔgɔ si tɛ bila mɔgɔ y'an ka wari dun i bolofɛn ka minɛ ka saisi k'i juger n'aw b'a dɔn bɛ mɔgɔw minɛ n'aw tɛna mɔgɔw juger c'est pas la peine aw ka mɔgɔw minɛ donc an mana mɔgɔ minɛ a y'a bɛɛ bolofɛn minɛ kelen kelen a bɛɛ ka saisi mandat d'arrêt international mɔgɔ ka so bɛ Canada France États-Unis fan o fan a y'a bɛɛ ɲini sɔrɔsiw an jigi b'aw kan aw kana bɔ an jigi kɔrɔ dɛ vraiment Mali ka taa ni idée kura ni zena quoi c'est pas la peine an bɔra mun na an de b'o dɔn donc n'an continue tuguni o yurugu kelen fɛ an ka jamana bɛ jigin dingɛ kɔnɔ an bɛ kɛ faden tɔw senna tonton ye donc f'an ka miiri o de la ni ne fa ne ba ne ma kɛ ka ɲɛ ne b'a f'u ɲɛna jamana ko de don aw tɛ se ka continuer ni mun nana fanga la o b'a dun ni mun nana fanga la o b'a dun k'an kana mɔgɔ juger a bɛɛ de bɛ minɛ ka juger a bɛɛ de bɛ minɛ ka juger a bɛɛ ka juger bɛɛ ka taa kaso la comme ça o bɛ leçon di mɔgɔ tɔw ma sinon n'aw ye mɔgɔw minɛ n'aw t'u juger ni mɔgɔ wɛrɛ nana o b'a dun kɛ c'est comme ça il faut des sanctions sévères pour que mun bɛna nin kɔfɛ wala o tigi b'i tilen ka kɛ mais n'aw ye mɔgɔw minɛ a tɛna mɔgɔw juger ko yafa ma dɛ ala kama dɛ kira kama dɔ kɛra o la ala ko t'anw ka jamana jɔ wa kira ko t'anw ka jamana jɔ dɔ kɛra hɛrɛ duwawu kɛra Mali ya hɛrɛ misiri bɛ Mali kɔnɔ hɛrɛ duwawu bɛ don don o don a ye mun ye an sigilen b'o bɛɛ la an ka jamana ma ci ya voilà donc dɔ kɛra o la quoi y'a mɛn a ye karamɔgɔw t'u ka misiri kɔnɔ a banna u ka ala ta fɔ mɔgɔw ɲɛna a banna u k'u sen bɔ politique la n'i b'a fɛ ka don politique la i bɛ karamɔgɔya bloki bila i bɛ na an bɛ politique kɛ karisa ka di ye dɔrɔn karisa ko ka di ye dɔrɔn a banna an t'a ɲini k'a faamu karisa bɛ mun de nɔfɛ programme yɛrɛ tun tɛ IBK bolo mais maliyɛnw y'u tugu dɔrɔn ko bin de kɛra IBK kan IBK ka ta ka bila fanga la an de bɔ kasira k'a ɲɛden da duguma a ye Karimu fisaya n'anw ye o e ko k'e bɛ Mali fɛ ko Mali ka di ye Karimu fisaya n'anw ye Karimu ye wari dun a terikɛw y'a dun aw ka Musa Jawara ka so lajɛ e ni ala na kira cɛ i bɛ se ka imaginer nin 7 ans in kɔnɔ ko mɔgɔ ka so bɛ se ka kɛ tan aw ni ala cɛ donc a y'u bɛɛ minɛ mandat d'arrêt international sans pitié quoi hinɛ yɛrɛ de tɛ yen dɔ kɛra quoi n'aw hinɛna o de y'an ka jamana ci hinɛ de y'an ka jamana ci ala ko ni kira ko dɔ kɛra la a tɛ jamana si jɔ ni mun ye fɛn min kɛ sanction ma ta i kama a ye justice nettoyer ni mun ka kan ni mun ye o ka kan n'o ye a banna c'est tout il y a trop de pagaille au Mali pagaille bɛ Mali la trop incivilité mɔgɔ tɛ foyi bonya mɔgɔ si tɛ foyi bonya ni mun jamana sugu ye mɔgɔ wari tigɛ il faut imposer les impôts sur la fortune du mobile ka dédouaner o dédouane cogo la douane kɔnɔ furuba minnu bɛ k'an ka wari dun transitaires bɛɛ de ka minɛ dɔ kɛra quoi vraiment on en a marre ni jamana tɛ aw bɛɛ bɛ taa exil la ni Mali cira bi aw fɛn fɛn filɛ nin aw bɛɛ bɛ taa k'aw ka so jɔlen to bɛɛ bɛ taa exil la aw tɛ se k'aw miiri o la k'a fɔ ko faso de bɛ sanfɛ